أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم مبالما تشي أنا مسو دمسي أنا ما قربا أنا فلو بلا جلي تزرو أو بالما كنا أو دغو كنا أو دينغري دو مولو نيا ساتوغلا دي بان نغو غريبوكي بو بي نيا كانو كا فيديو دو بيبليي لا جلي كلا لا مني كلا بلا جلي ما فاسو دون دغلا citoyen malien bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la cɛ ani muso denmisɛn maakɔrɔba bon nga bi video kasi m'a fɔ malien bɛɛ de ta don mais a fanba ye mɔgɔ minnu ta ye o ye mɔgɔ minnu bɛ video publier kɛ bon m'a fɛ ka kumakan damadɔ fɔ video publier law ye minnu bɛ video publier m'a fɛ k'u ladi m'a fɛ ka courage d'u ma m'a fɛ ka kangari dɔ da u ye quoi bon nga kuma daminɛ mun ye n bɛ bɛɛ lajɛlen fo minnu b'an ka video publier ani minnu b'a partager minnu b'a aimer fana pour que u ka se k'an ka video sɔrɔ k'u lamɛn bon n bɛ bɛɛ fo ko an kana kɛ fitiriwale ni maa ye min kɛ i b'a fo an ye mɔgɔ caman sɔrɔ minnu bɛ video ta k'a partager mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ walasa mɔgɔ wɛrɛw ka se k'a sɔrɔ k'a lamɛn bon an bɛ bɛɛ lajɛlen fo i ni ce ni baraji i ka baara ɲuman na parce que o de b'a to o bɛ courage di anw ma ni mɔgɔ caman y'a lamɛn caman mi faamuya sɔrɔ a kɔnɔ defo minnu b'a la fana bon mɔgɔw b'o fɔ an ɲɛna o si tɛ baasi y'a la a dabɔra o de kama mɔgɔ kelen tɛ se k'a bɛɛ dɔn mɔgɔ kelen tɛ se k'a bɛɛ fɔ i bɛ fɔli kɛ ka da i ka dɔnta de la n'i tɛmɛn'o kan i bɛ don fili kɔnɔ bon ne ka bi video n b'a fɛ ka a daminɛ ni kangarida ye mɔgɔ minnu bɛ video publier la n b'a fɛ ka kangari dɔ da u ye u ka sabali mun kama u k'a kɛ ala yɛrɛ n'a kira kama koyi mɔgɔ i kana bila i kun na k'a fɔ k'i bɛ ka kuma min fɔ publier la k'a yira diɲɛ la ko bɛɛ ka k'a fɛ i kana o bila i kun na n b'o kangari da i ye nɛni minnu bɛ ka kɛ video la ni nɛni minnu bɛ ka fɔ aw ma a yɛrɛ ɲɛna i kan'i tulo don o kɔrɔ quoi n b'a ɲini i fɛ i y'a dabɔ ŋaniya ɲumanya min kama faso ka se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ o ŋaniya o bɛ wasa kɛ quoi ka tila ka kangari da minnu b'a fɛ ka don video publier la yanni ka don video publier la n bɛ kangari dɔ da i ye fɔlɔ a bila i kun na k'a fɔ fɔlɔ i bi don a la de i ba bi nɛni i fa bi nɛni i kɔrɔ bɛ i yɛrɛ bi nɛni o bila i kun na fɔlɔ kana don ko la i kun fɛ ne de y'o fɔ ba nin kɔ gerebukɛ mamadu ɲasa tɔgɔ la ne donna de a bɛɛ kama nɛni tɛ ne bɔ a la kɔrɔfɔli tɛ ne bɔ a la lagosili tɛ n bɔ a la fana ne b'o fɔ minnu b'a la fana a ye sabali aw de y'a dabɔ ŋaniya ɲumanya kama a kana bila a kun na k'a fɔ ko aw mana fɔ ko bɛɛ b'a lamɛn k'a minɛ k'a kɛ tiɲɛ o tɛ a ka di dɔw ye olu b'a dɔn tiɲɛ don u bɛ baara kɛ n'a ye a man di dɔw ye o a man di minnu ye olu ka lagosi kama i kana dimi ka kuma lankolon fɔ video la a man ɲi an ti maa tɔgɔ fɔ n tɛ mɔgɔw dɔ dɛ ne kɔni n ti maa tɔgɔ fɔ n ti maa nɛni n ti maa kɔrɔfɔ ne donna la de ni ani ka nafolo ani faso kanu kama ani diinɛ kanu kama bon o la ne ti décourager maa ti diɲɛ kɔnɔ dɔnnibagaw la tɔgɔbatigiw la hali diɲɛdenya tɔgɔbatigiw la ko dɔ ti f'i ma o maa tɛ yen e de y'i ka video publier ka spécialement k'a kɛrɛnkɛrɛn ko faso ka ɲɛtaga ni mun ta ye diinɛ lase n'o ye wajuli ye e y'a dabɔ ko ala ka diinɛ dɛmɛni kama bon nɛni minnu bɛ ka f'i ma i b'i tulo ci olu kɔrɔ quoi n bɛ k'o kangari de da aw ye quoi aw kana fɔ ko minnu b'aw nɛnina minnu b'aw kɔrɔfɔla k'a b'olu lamɛn n'a y'olu lamɛn a tɛ baara k'a kɛcogo la n'a y'olu lamɛn a tɛ video publier kɛ quoi n m'o de fɔ a ye a ye sabali quoi a ye minnu bɛ ka nɛni kɛ a y'olu to yen bɛɛ n'i kungo don minnu bɛ kɔrɔfɔli la a y'olu to yen bɛɛ n'i kungo de don donc ne bɛ mun fɔ a ye dɔrɔn a ye sabali a ye continuer ni an ka baara ye an yɛrɛ de y'an ni di n ko faso jɔli de kama a fɔlen t'a kɛlen ye ni mun y'a minɛ ka baara kɛ n'a i ni ce i yɛrɛ ye a ladilikan fɔlɔfɔlɔ o ye ladilikan ye n bɛ courage min d'u ma u ka sabali an k'an cɛsiri a fɛ ka taa mɔgɔ dɔw bɛ yen olu b'a lamɛn u bɛ hakilina ɲuman sɔrɔ a kɔnɔna na i b'a sɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ hakilina jugu b'a la mais e ka kuma bɛ se ka kɛ sababu ye k'a sama ka bɔ o la k'a bila sira ɲuman kan parce que mun na n'e ko ko jamana jɔli la i b'a sɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ juguw bɛ na ka na don a n'a hakili cɛ a bɛ fara olu kan mais a bɛ se ka kɛ n'a ye ka kuma mɛn ou bien a ye mɔgɔ wɛrɛw ka kuma mɛn a bɛ se ka sabali ka jɛn ni a ka sɔrɔ fitinin ye ka jɛn juguw ka sɔta nin kɔ a tɛ faso feere quoi bon i cɛsiri o la n b'o ladilikan n b'o courage d'i ma kana décourager i tulo ci mɔgɔw ka kɔrɔfɔli kɔrɔ quoi a ye sabali o dɔrɔn de don bon o kɔfɛ ka tila ka courage d'aw ma halisa a bɛ baara min na ni ŋaniya ɲuman don ala k'an bɛɛ lajɛlen dɛmɛ an ka baara la n m'o dɔnya kuru damadɔ di mɔgɔw ma
a ye sabali a ye an ka baara kɛ i ŋaniya ani yɛrɛ ka dusukun yɛrɛ ye mun ta k'a fɔ k'i bɛ faso dɛmɛ n'a ye o dɔrɔn de kama bon minnu bɛ k'a partager fana tiɲɛ yɛrɛ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ne ta dama tɛ mɔgɔ o mɔgɔ bɛ video publier la dɔw b'a ta k'a partager an b'u bɛɛ lajɛlen fo o kɔfɛ k'a ɲini jama bɛɛ lajɛlen fɛ u k'a kɛ Ala kama ka video ninnu partager hali e yɛrɛ mun b'a lamɛnna yɔrɔ dɔ b'a la a man di e ye mais maa wɛrɛ bɛ se k'a lamɛn a b'o nafa kosɛbɛ quoi donc o de don n bɛ k'o daɲakuru damadɔ fɔ jama bɛɛ lajɛlen ye assalamu alaikum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu ni Ala sɔnna ni Ala ye waati wɛrɛ yira an na an bɛna dɔ wɛrɛ publier min tɛ nin ye o kun ka jan dɔɔni bon nin ye daɲakuru damadɔ k'o fɔ bɛɛ lajɛlen wa assalamu alaikum